Amanga bi kibaruyaw daminɛ ni degun min bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan nin waati na n'o ye kuranko gɛlɛya ye. Kuranko gɛlɛya in a degun barika bɛ ka bonya kosɛbɛ. Kunungo an ka munumunu salo senfɛ an taara Bamako sanayɛlɛ kalansow la. An ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ ye kalan tɛ ka se ka kɛ. Min ye ekɔli karamɔgɔw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko kuran tɛ kilasiw kɔnɔna na. O kuran sɔrɔbaliya o b'a to olu ka baara dɔw bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko TPU olu tɛ se ka kɛ. Kalandenw fana y'a yira k'a fɔ ko min ye kalanko yɛrɛ kɔnɔna hukumu kɔnɔna na olu ka baara caman bɛ yen sanayɛlɛ kalansow la o tɛ taa kuran kɔ fiyewu. N'i bɔra o la i b'a ye k'a fɔ bi Bamakɔ kɔnɔna na maa bɛ baara misɛnnin kɛ a caman ka baara jɔlen don. Duguma baaraw k'a fɔ kɛnyɛrɛye baarakɛla caman bɛ yen bi olu y'u ka yɔrɔw datugu. Kuran yɛrɛ maa caman ka jateminɛ na kabini minisiri ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko kuran ko fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ a la ko o y'a tɔ bɛɛ lajɛlen juguya. Ko walama dabɔnkama de don énergie mɔgɔw fɛ walima mun de don ko fɛɛrɛ ni dabali kan ka ɲini. N'o y'a sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna na maaw bɛɛ lajɛlen bɛ k'a yira k'a fɔ ko kuranko gɛlɛya in bi ko a degun barika ka bon Mali fan wɛrɛw fɛ i n'a fɔ Gawo ka taa se Mopti ma olu bɛɛ lajɛlen fana y'a yira k'a fɔ ko kuranko gɛlɛya in b'u fɛ yen. Baara in bɛɛ lajɛlen gunnen don fɛn kelen na o ye tajiko ye. N'i dun y'a ta k'a jateminɛ minnu kɛra ani sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra minisiri Bintu Kamara fɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye carburant min bɛ yen n'o hukumu nana di n'o ye gasoil ye olu ka jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko ka o nɔrɔ bila ni fuel ye. A ye jateminɛ wɛrɛw fana kɛ o y'a ye k'a fɔ maa minnu yɛrɛ bɛna taji di jamana ma o tajiw dibaw olu ka ca kosɛbɛ. U y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ ko 4 ɲɔgɔnna ɲuman u bɛna olu ta. Bi maaw bɛ ka ɲininkali min kɛ gɛlɛya jumɛn de bɛ yen n'o bɛ k'a to kuran yɛrɛ tɛ ka se ka sɔrɔ sabula kalosa in na maa caman y'a ye k'a fɔ u ka kuran facture u ma bɔ a nɔ na dɔw yɛrɛ ko k'olu ta yɛrɛ yɛlɛla yɛrɛ kosɛbɛ k'a sababuya kɛ bi n'i y'a jateminɛ maaw tɛ ka kuran min sɔrɔ o facture u bɛ k'o sara wa ko société énergie du Mali ale kelen pe de ye jɛkulu ye bi i n'i ka wari bɛ wuli ka taa k'i bɛ taa kuran sara i bɛ taa sɔrɔ fana o baarakɛlaw fana tɛ yen degun caman bɛ maaw kan bi kuranko in maaw ka fɔ la fanga kan ka wuli k'i jɔ k'a lajɛ filɛlan min b'a to lafiya bɛ don jamanadenw kan nin waati in na ni degun min fana bɛ yen kibaruyaw ka di dɔw fana ka jateminɛ na olu y'a yira k'a fɔ ni kuran tɛ ka se ka sɔrɔ gouvernement yɛrɛ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ kuran bɛ sɔrɔ waati minnu na kin minnu na ani ka sanga ni sanga minnu ye olu bɛɛ lajɛlen ka dan tigɛ mɔgɔw ye n'o tɛ maa caman bɛ yen bi olu kɔni ka bitigiw datugura baarakɛyɔrɔw datugura ɲɔsusu masiw jɔra ji dilan masiw jɔra min ye hali jabawɔrɔ masiw ni fɛn wɛrɛw taw ye olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka degun sɔrɔ bi Bamakɔ kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnyɛrɛye kɔnɔna na olu de ta ka jugu kosɛbɛ n'o tɛ ko faso ka cakɛda belebeleba caman bɛ yen bi groupe électrogène o bɛ olu bolo olu bɛ ka baara kɛ ni o ye o de la bi kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔ caman kɛlen don k'i bolo fila d'a kun minnu ma se ka dɔwɛrɛ kɛ olu kɔni y'u ka baarakɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen datugu fɔlɔ yanni ko ka sigi sen kelen kan min ye kunnafonidilaw yɛrɛ ye olu fana sen bɛ a ko la sabula hali an yɛrɛ kuma dɔw la kuran bɛ tigɛ an na yan degun a b'an bɛɛ lajɛlen kan kunnafonidi gafe minnu bɛ yen ni olu fana ye journaux ye olu bɛ dilan imprimerie minnu na o dɔw bɛ yen bi ni olu tile 2 ye olu ma se ka kuran sɔrɔ kalabankaw fɛ yen journal caman bɛ yen o bɛ bɔ imprimerie dɔ la Kalaban olu kɔni y'a yira k'a fɔ kunun minnu ka journal tun bɛ yen u ma se ka tirer bitaw fana olu fana dalen don ngalama na fɛɛrɛ ni dabali ka sɔrɔ sabula maaw olu bɛ bɔ ka t'u dayirimɛ ɲini suko ni dugusajɛ cɛ ni o baarakɛyɔrɔ tɛ se ka baara kɛ degun a bɛna na juguya kosɛbɛ. Lakanako ta nasira la a yira k'a fɔ bi wulikajɔ belebeleba min bɛ Kidal marabolo kɔnɔna na finitigiw b'u sɔn a fɛ hali bi hali n'o y'a sɔrɔ kibaruyabaw tɛ ka di maaw ma min ye Kidal n'a marasɔnnamaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ bi n'i ye ko taabolo jateminɛ min ye Mali finitigiw ye yɔrɔ in kɔni bɛ u sago la sabula waati min ka d'u ye u bɛ munumunu salo kɛ ni pankuru ye min y'u ka kɛlɛkɛcɛw ye olu labɛnw fana bɛ sen na bɛɛ lajɛlen bɛ ka min kɔnɔ o ye k'a fɔ finitigiw u ka wuli yaasa ka se k'u kunda Kidal ale dugu kɔnɔna kan ka bɔ maa minnu bɛ yen bi n'olu taalen don ɲɛbila baaraw kɛ Kidal kɔnɔna n'olu ye sɔrɔdasi dɔw ye n'o a kun fɔra k'u yɛrɛ ka bɔ dugu kɔnɔ olu ka baara minnu bɛ sen na o bɛ se ka sinsin cogo min maa caman fana y'a yira k'a fɔ ko min ye jɛkulu marifatigi ninnu ye kabini kɔsa in na gosili in kɔni kɛra Kidal kan kɔnɔna na maa caman de ni tora o la bamanciwale kɛbagaw ka minɛn caman tiɲɛna o de la maa minnu bɛ yen n'olu dɔw kisira u bɛ k'u kunda jamana Mopti yan fan ale n'a Segu yan fan kan gɛlɛya bɛ olu fana kan bi sabula maa caman y'a yira k'a fɔ min ye Tɔnbɔkutu marabolo yɛrɛ kɔnɔna na direkaw fɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ka ba kɔfɛla kɔni falen don bamanciwale ni ɲugawale kaba caman na minnu nalen don ka na olu bali u ka se k'u ka sɛnɛ baaraw kɛ Segu fana mara la a bɛ ten cogo la
Masinakaw fɛ sayi ka taa se commune de Mariko kɔnɔna ma ninnu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa u bɛ se cogo min na ka lafiya dɔngɔnɔdugu fana o fana b'o cogoya kelen na maa caman y'a yira k'a fɔ ko armée kɔni bɛ wuli ka jɔ la a ye cɛsiri kɛ bankasi fan dɔw la maaw sera k'u ka ɲɔ tigɛ ni o fɛɛrɛ ɲɔgɔnna bɛ se ka da sen kan fan bɛɛ lajɛlen fɛ maaw ka laɲini na o bɛ se ka ɲɛ kosɛbɛ kununko fanga ɲɛmaa n'o o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye jɛrɛ min bɛ sigi sanayɛlɛ kalansow fɛ olu bɛ jɛrɛ min sigi n'o o bɛ na ni bayɛlɛmali kuraw ye an ka jamana kɔnɔna na o baara tako 7nan sigira sen kan CICB kɔnɔna na o sen fɛ min ye Sogɛli Kokala Mayiga ye a ka kumaw la a ko k'a bɛ welewelemada bila Iyad Agali ale ni Algabas Ag Intala ma k'u ka segin ka na u ni jamana bɛ se ka baara kɛ cogo min Sogɛli ko ale bɛ Iyad dɔn Iyad ye maa min bɛ maliden don Mali yɛrɛ kɔnɔna na a ye jɔyɔrɔ caman kɛ a y'a ka kalanw kɛ yan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'a ye Mali ambassadeur kɔnɔna na a ye jɔyɔrɔ dɔw ta olu kɔnɔna na min ye faso yɛrɛ ka cakɛda caman na a ye jɔyɔrɔ k'u la wasadenko maire ko fana a jɔyɔrɔ bonyana o la ko olu b'a ɲini a fɛ ale ni Algabas Ag Intala n'o yɛrɛ n'o bɛ sɛma ɲɛmaaya jɛkulu kɔnɔna na bi k'u kana u k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa jamana in a bɛ se ka basigi cogo min o kuma selifinen sen fɛ fana Sogɛli y'a yira k'a fɔ ko waleya cɛjugu min kɛlen don pankurunjigi kɛnɛ na n'o o ye k'a fɔ maa minisiriw minɛnen don min na ko o waleya in k'o sɛgɛsɛgɛra k'o dɔn maa min fɛ o ye minisiri min bɛ an kunna bi ni o bɛ an ka transport minisiri ni o ye Madina Sisoko ye n'ale bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la k'ale de ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ ko baara minnu kun kɛra san tɛmɛn'o la n'o o ye k'a yira k'a fɔ maaw jaw n'u bolonɔw bɛ tali min kɛ pankurunjigi kɛnɛ kan musaka min bɛ jigin a kɔnɔna na ko sefa wari miliyari 42 a n'a kunkanfɛ ko o de tununna o dun bɛ bɛn aéroport yɛrɛ dilanni wari ma aéroport kura dilanni wari ma ko musaka in a kun fɔra k'a fɔ ko baara in kan ka sigi sen kan Mali yɛrɛ 100 sarala 100 bɛɛ kun kan ka di Mali ma nka o ma tɔ to o la maa minnu ye baara in sigi sen kan u nana ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka bɔ kɔ kan o nana 100 sarada la min ye 75 ye o y'o ta 25 min yɛrɛ bɛ yen n'o ye jamana fana ta ye k'o bɛɛ lajɛlen tununnen don o de la k'u ye sɛgɛsɛgɛli boloda yaasa min ye o minɛnko in ye a bɛ se ka danganamaya cogo min Sogɛli ko o de la minisiri muso minnu bɛ yen bi minisiriya la ni fanga kɔnɔna na k'ale b'u fo ko sabula ko n'i ye minisiri muso ninnu jɔyɔrɔ ta k'a jateminɛ k'i b'a sɔrɔ ko kalanko o bɛ u bolo min ye transport ko ye o bɛ u bolo dɔw fana bɛ kɛnɛya ko kunna ko maa minnu don ale bɛ olu wele de ko Amazonu k'o de la ko musow n'u y'u cɛsiri n'u ye baaraw kɛ ko foyi tɛ a to n'u tɛ se ka nɔbɔ ko la o de la ko Madina Sisoko ko a b'a fo nin kɛnɛ in kan nin yɔrɔ in na Nations Unies casque bleu ka kibaruya dila min bɛ diɲɛ seleke naani yɛrɛ tɔnba kɔnɔna na Washington o y'a yira k'a fɔ k'olu ka casque bleu 22 ko olu de kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ Mali kɔnɔna na waleya ninnu ko olu daminɛna kabini u kɔni u ka kasaw n'u ka kosow cɛ k'a fɔ ko u bɛ bɔ Kidalikaw fɛ ko k'u kunda Gawo kan ale min yɛrɛ Mali kɔrɔnfɛ yan fa dugu belebeleba ye ko ni kalo in tile 31 de olu kɔni u ka minɛnw cɛ octobre kalo tile 31 olu ka minɛnw cɛ mobili caman baden ko olu de y'u senna u da ɲɔgɔn kan ko nin y'a dɔgɔkun kelen kɔni ye minɛnw cɛra nka ko halisa min ye Gawo kɔnɔna u ma se ka yen sɔrɔ Gawo min ale ni Kidal ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 350 de don ko o min kan ka kɛ u seyɔrɔ ye ko sibiri tɛmɛnen ko jan dɔ dara olu ɲɛ jan min don maa mana ka na mugu ci dɛ dugu jukɔrɔ mugu kɔni ko olu ka mɔgɔ dɔw taara bin o de kan o kɛra anefis k'u ka finitigi 22 bi u bɛ se k'a fɔ ko o de joginna min ye Mali armée ye ko o ye dɛmɛ d'u ma ka ji d'u ma ka se ka pankurun dɔw bila u sen kan yaasa cogo min na u bɛ se ka maaw ta maa minnu joginna ka na n'olu ye Stéphane Dujarric ni ale yɛrɛ y'u ka porte-parole ye secrétaire général des Nations Unies a ko maa 6 bɛ yen ko olu fana kun binna mugujugu kan kabini u bɔ tuma ni Kidal dugu kɔnɔna na k'o tɛmɛnen kɔfɛ ko 8 wɛrɛ bɛ yen k'olu fana taara ka taa bin tuguni juma tɛmɛnen ka fara 7 kɔrɔlen kan ko bi ko olu kɔni y'a ye k'a fɔ ko sira min kɔni bɛ bɔ Kidal ka taga Gawo kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen kɛlen don dugu jukɔrɔ mugu ye mun donnen don maaw fɛ maa minnu n'olu lakodɔnnen tɛ ko o de la Mali ɲɛmaaw kɔni y'a to olu sera ka pankurun sɔrɔ ka ji sɔrɔ ka tila ka taji fana sɔrɔ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu joginna ka se ka olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na min ye diɲɛ seleke naani maaw ka laselikɛla ye a ko bi olu kɔni nisɔndiyabatɔ ma bɔ Kidal ko nka u bɔra cogo min na fana ni armée mana ka na i jɔ k'o yɛlɛma ko o yɛrɛ tɛ ka kɛ degun ye olu bolo bi wa u yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yanni olu ka se Gawo kɔnɔna na gɛlɛya wɛrɛ tɛna na u sɔrɔ wa MINUSMA kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye finitigi minnu joginna ala ni armée ale ka dɛmɛ ani a ka
senkɔrɔma dondoli o y'a to olu sera ka ga o kɔnɔna sɔrɔ ka se ka u ka furakɛliw olu kɛ. Au conseil de collectivité maaw olu ka jɛrɛ min bɛ sigi san o san o tako filanan baaraw olu daminɛna kunu ko kɛnɛ ka fanga ɲɛmaa n'o o ye Sogɛli Kokala Mayiga ale tun bɛ yen yɔrɔ in yɛrɛ ɲɛmaa bɛ maa min bolo o ye Mamadu Satigi Sidibe ye a y'a yira k'a fɔ ko waleya minnu bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ bi ko o b'o olu nisɔndiya kosɛbɛ ko sabula min ye baarakɛlaw ka tɔnw ye n'o y'olu ka lafasa tɔnw ye syndicats olu sera k'u bolonɔ bila sɛbɛn na a bɛ fɔ min ma ko pacte social n'o o y'a to basigi nalen don bi an ka jamana kɔnɔna na k'o kɛra utu kalo tile 25 san 2023 k'o b'a to lafiya bɛ na min ye lafasali jɛkulu ye u bɛ se k'u ka baara kɛ a ko fana ko a tɛ ɲinɛ fiyewu dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli min bɛ sen na bi ko foli kan ka ko o ko la kalata o bɔli a dɔgɔkɔrɔ fana k'o b'a to basigi ni lafiya bɛ na kalata bɛ se ka dilan ko kuma tɛ bi ɛzi kɛlen don ka wulili ka jɔ mun kɛ Satigi Sidibe y'a yira a ka kuma kɔnɔna na k'ale ka foli belebeleba k'o bɛ ta ka ɲɛsin Mali finitigiw ma ko minnu bɛ bi n'u kɛlen don ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ jamana yɛrɛ bɛ se k'a ka jamanaya baara kɛ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na Mamadu Satigi Jakite a ko ale bɛ sɛnɛ da min kan o ye k'a fɔ kɛlɛ ka ɲɛsin terrorisme ma kɛlɛ ka ɲɛsin nijuguya wale ni bamaja wale kɛbaaw ma kɛlɛ min yɛrɛ kɔni maa sigilen kun tɛ ni min ye n'o bɛ se ka sigi sen kan ka jamana ka jamanaya d'a ma k'a bɛ armée fo o la kosɛbɛ k'o b'a to an ka jamana bɛ kisi bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma wa fana ko min ye Jakitekɛ ka fɔ la ko ale kɔni nimisalen don bi min na kosɛbɛ o ye k'a fɔ ko MINUSMA ale ni Mali kun bɛnna mun kan k'a fɔ ko ka baara kɛ ko u y'o bila Mamadu Satigi Jakite ka kuma na a ko a b'a ɲini MINUSMA maaw fɛ u ka u miiri k'a dɔn k'a fɔ u ni jamana min y'a bolo di ɲɔgɔn ma layidu kelen u m'a ta ni Mali ma bɔ a sira fɛ ko wa k'u ka jateminɛw kɛ yaasa u ni Mali mana bɛn baara kan cogo min u k'a kɛ o cogoya la Mamadu Satigi Jakite ko k'olu ka jɛrɛ min daminɛtɔ filɛ nin ye ko a daminɛna ntɛnɛn ko min ye a ko bɛɛ lajɛlen forili kɔni bɛ taa kɛ décembre kalo tile 5 o kɔnɔna na olu kan ka sɛbɛnba minnu ta sɛbɛn minnu bɛ yen n'o u bɛna na au conseil de collectivité yɛrɛ ka programme ko la ka ɲɛsin u ye jɛrɛ minnu kɛ code minier k'o sɛgɛsɛgɛ k'o sɛbɛnw lajɛ jamanadenw ka nafa bɛ sɔrɔ o la cogo min na ko ani fana waleya minnu bɛ yen bi ni sifinw n'olu kan k'o kɛ an ka jamana kɔnɔna na ni o bɛna tali kɛ jamana yiriwali la ani jɔyɔrɔ sɔrɔw la k'u b'u da don ninnu bɛɛ lajɛlen na Kucalakaw fɛ yen denmisɛnnin 50 olu ye jɛrɛ kɛ ka taa kalata kota nasira fɛ jɛrɛ in sigira sen kan novembre kalo in tile 3 ko min ye Kucala kɔnɔna na baara in bɛɛ lajɛlen ko a sigira sen kan ko formali ale de sen fɛ a kɛ kun ye min ye sifinw olu bɛ se k'u labɛn cogo min kalata nataw ko olu baaraw k'olu labɛn n'an taara kokan kibaruyaw la Ginekaw fɛ yen Dadis n'a kɔrɔmaw olu tun y'a lajɛ k'a fɔ k'u b'u senfa ka bɔ kasobon kɔnɔ o kɛlen kɔfɛ u ka jamanakuntigi n'o o ye Mamadu Dunbiya ye ale ye sɔrdasi 80 de gɛn ka bɔ Laginɛ sɔrasiya la pewu a bɛ fɔ min ma ko radiation a la maa 3 minnu tun bɛ yen ni olu yɛrɛ tun y'u senfa ka bɔ kasobon kɔnɔ n'o ye colonel Cɛboro Kamara ye ka taa se Claude PV ma ale ni Blaise Gomu ko olu kɔni gɛnna min ye Musa Dadis ye o ka gɛnniko kuma ma fɔ nin ko in ale kɛnɛ kan n'i ye halisa kɔkan kibaruyaw jateminɛ Burkinakaw fɛ kunnafonidilaw olu diminen don bi kosɛbɛ ko sabula min ye Burkina fanga ɲɛmaaw ye n'o o ye furancɛla fanga ɲɛmaaw ye k'olu kɛlen don ka fɛɛrɛ ni dabali de tigɛ bi k'a yira k'a fɔ ko maa o maa ni kɔni ye kuma fɔ kuma min ni olu ka finitigiw ka taabolo tɛ taa kelen na olu b'i cɛ ka taa n'i ye kɔrɔn fɛ ko wa ko kunnafonidila dɔw y'o kuma fɔ n'o ye Lingani ye o si yɛrɛ bɛ san 60 la k'u y'a yira k'a fɔ ko bɛ taa kalo 3 kɛ kunnafonidilaw y'a yira k'a fɔ ko o bɛ kunnafoni dili baara sɔsɔ o de la bi u ka maison de la presse maaw olu ye bataki kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye camancɛ fanga maaw ye u k'u hakili to u yɛrɛ la sabula kunnafonidi ale fana n'a fɛɛrɛ n'a makamaw don kunnafonidilaw u jɔyɔrɔ min bɛ jamana kɔnɔna na o ka bon kosɛbɛ hakilila di k'an fɛla fɔ k'o man ka kɛ degun ye ka ɲɛsin finitigiw ma u k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ni i jɔyɔrɔ don min ye Burkina kunnafonidilaw ye k'u bɛna welelima da kɛ ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Ibrahim Traoré ma n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ye fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka sɔrɔ kunnafonidilaw ka ko la u ka o lajɛ k'o lajɛ jiɲɛma jɔlen na Senegalikaw olu ka kɔgɔjika sɔrasiw y'a yira k'a fɔ k'u kɔni sera ka bato dɔ minɛ bato min ni maa 250 tun b'a kɔnɔ o tun b'a fɛ ka kɔgɔji tigɛ ka taa ba kɔfɛ maa ninnu kɔni u y'a yira k'a fɔ ko u tɛ se ka taa cogo si la sifinnaka minnu don k'u kɔni y'a yira fana k'a fɔ ko hali n'u y'olu minɛ bi sini ni Ala sɔnna ma olu na fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ ka taa Libikaw fɛ yen fana baji sanfɛla fana na olu fana y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni sera ka maa 600 ɲɔgɔnna n'o ye Egypte ka maaw ye maa minnu b'a fɛ ka kɔgɔji fana tigɛ ka bɔ Egypte yan fan fɛ olu ye olu lasegin ka taa Egypte
ka kɔn o ɲɛ fana Moritani fana y'a yira k'a fɔ ko maa 15 o de tora kɔgɔji sanfɛ sifinnakaw la minnu kɔni tun b'a fɛ ka kɔgɔji tigɛ ka taa u dayirimɛ ɲini ba kɔfɛ. N'i y'a jateminɛ Kamerunkaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko maa 20 ɲɔgɔnna olu kɔni fatura kɛlɛ senfɛ, kɛlɛ min bɛ tali kɛ Anglɛw ale ni Faransikan fɔla minnu bɛ Kamerun nu ale worodugu yan fan fɛ. U y'a yira u ka radio national la ko nin waleya in kɔni kɛlen don degunba ye bi, sabula nin kan fila fɔbaga Kamerunkaw fɛ yen olu kɛlen don ka kɛlɛw boloda. Marifa bɛ dɔw bolo min ye Ngilɛfɔlaw ye, olu de kɔni marifatigiw ka ca, ko wa mana wuli ka jɔ kɛ kuma o kuma u kɔni b'u kunda ninnu ka dugu de kan ka to olu ci. U ka radio national sanfɛ u y'a yira k'a fɔ ko gouvernement kan ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa nin ko in bɛ dan sira la cogo min. Halisa ale Kamerun kelen na maa 16 o fana bɔnɛna nin na Boko Haram fɛ u ka jamana ale kɔrɔnfɛ fan fɛ. U y'a yira k'a fɔ ko nin waleya cɛjugu in kɔni bɛ senna a mɛnna, sabula Boko Haram ale ni bɛ ka fiyɛ kura ye yen fanfɛlaw la. N'i y'a jateminɛ olu ni Chad dancɛ la, Chad kɔni ye fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ ko sisan Kamerun ale fana kan ka se ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen na. An ye mun sɔrɔ kunnafoni na telima na ka da Outlook kan sɔgɔmada in na o de ye nin ye. N'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya kuraw la k'olu da Outlook kan. Ala ka tile hɛrɛ caya, Ala ka sababu ɲuman k'an ye. An b'a dɔn bi a man nɔgɔn, sabula kurantigɛ a kɛlen don k'a to maa caman tɛ se ka hali connecté kuma tɛ k'a fɔ k'i bɛ kibaruyaw lajɛ. Donc an b'a ɲini gouvernement fɛ degun bɛ maliyɛnw kan u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛn bɛ se ka sɔrɔ kurantigɛ ko in na cogo min, hali ni a ma ban caman ka bɔ a la maaw k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ ka dɔ kɛ. N'o tɛ nin waati in na a degun barika ka bon, maaw yɛrɛ bɛ se ka tile 1 kuturu kɛ u tɛ kuran sɔrɔ, u dun fana dayirimɛ sirilen don a la n'u ka baarakɛyɔrɔ. An b'a ɲini fanga fɛ k'a ɲini président yɛrɛ fɛ n'o ye Assimi ye a k'a sen don nin kuranko in na, fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka sɔrɔ a la, degun min bɛ a la, hali ni a bɛ bɔ ka laseli de kɛ a k'o kɛ yaasa jamanadenw k'a faamuya. N'o tɛ bi kuranko a degun barika ka bon, a kuma ŋunuŋunu bɛ ka caya dugumana na, maaw dun fana u fana sɛgɛnnen don u degunnen don, musaka tɛ sɔrɔ, baara bɛ taa kɛ yɔrɔ min fana na n'o fana kuran tɛ yen a ka gɛlɛn. Ɲɛmaaw a y'aw sen don kuranko in na, aw k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ a la yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya. A k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 ni Ala n'a kira sɔnna a ma, wa ni kuran ma tigɛ fana dɛ.